أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله علم وألهم ونصر وفهم وهدى للتي هي أقوم، وأشكر له على ما أجزل وأنعم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من آمن به وأسلم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي المصطفى والمجتبى الأكرم صلى الله وبارك عليه وعلى آله وأصحابه سادة الأمة والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسلم. أما بعد، أيها الشباب، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. جاوروا من خاف الله، وشاوروا ذوي الرأي، وصاحبوا العقول، واتخذوا من الصالحين أخلاء، ولا تؤذوا أحدا وقولوا للناس حسنا. الدنيا لا تدوم ولسوف ترحلون، ويبقى الذكر والأثر. قال سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, ambe ala tanu ko fe ambe seka Allah subhanahu wa ta'ala tanu ala mine adamaden la dunia ninga Allah famia ale Allah subhanahu ni adamaden la kanda katara sra kleme oka ambe barkada alaye akan nema oka ambe sheria na ye ala foite fo akele jenonte alala jonga sheria la jomi limaniara Allah subhanahu wa ta'ala la ambe sheria ikado Muhammad ye akachidenye akajondo nabi nyumando aye nabi nyuma min kerenkeren nabi chidembaw olu cela nema ni kisi din barka obaye anaka so dunke onaka sahaba olu minunye mantona mabaw ye maminun chugura tasra nyuma yi olu ka ni bara nyuma olu keli ani kisi chamani o ko fe funangenu nebe nyere ladi ninga aw fana ladi ladilikan jumembo di ambela jelema ni yore na sa o de neni aw ana ma ke ansini nyogoni mami besra Allah subhanahu wa ta'ala ni anga hakila ni ke mafe maminu ni hakila ni matigudu anga maje nyonya mami no hakili kan anga make antama nyonye anterie mami nyama nyumomi anga na mashitoro anga kumakani anga kyawalela ala ko nambe kuma fenfo anga kuma nyuma fo anga na so juguma okabo anda kono anga do ko jemi flenye ate dume wa amena boya no do na taula ambeta kaminto ankofe ode antoye ani anno anto nyuma walma anto ju anno nyuma walma anno ju ambala deli ambeta ka to minto ango ka to nyuma ni ambeta ka no minto ango o ka ken no nyuma fanai masa taala ko ne mami nya bara nyuma ke akera che walma akera musoye illi manale ndo ni aye ka fo e ka ta bara nyuma ke tabine ya ella nyenamaya nyuma na ni ode aljina konna nyenamaya walma ode yelli manya nyenamaya ala don nyenamaya ala ko nyenamaya ala ko suma nyenamaya ala bato nyenamaya ala nyasranya nyenamaya abeno nyenamaya indima masata ala be klaki sara la harado sara la sara min kan katene ye bara min ke kitojien ale konnala ola ambalma funangani amba fo aye ko awka jere awka telephone koro aka jere aka lameni ke aka lame aka like aka partager ka fara oka inshallah aka notification ta aka amba fo sponsor mu
pour la famille k'a fɔ ko TV Karabenta wala Karabenta TV a bɛ yan aw de ka minɛnw olu fɔli ka sɔrɔ o tuma an bɛ wele bila aw ma inshallah k'a fɔ ko funanŋɛniw ka kɛnɛ k'a sigilen don an bɛ segin ka foli kurakuraya ka ɲɛsin lamɛnbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ dugawu kɛ jamana ye Ala k'a basigi Ala k'a suma Ala k'a hɛrɛ caya an ka funanŋɛniw Ala ka barika don an ka funanŋɛniw na an ka banbagatɔw Ala ka hinɛ u la ka yafa u ma k'u dayɔrɔw nɛɛma an yɛrɛ Ala ka da fila to an ye an b'a la deli Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye jamana tɛ jɔ ni funanŋɛniw tɛ diɲɛ yɛrɛ du tɛ jɔ ni funanŋɛniw tɛ sigida tɛ dilan ni funanŋɛniw tɛ o kama an b'an banba funanŋɛniw kan ni aw ɲɛna fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ an ka bi baro bɛ kuma fɛn min kan ka ɲɛsin funanŋɛniw ma ayiwa walada belebeleba don walada min bana don bana min n'a kɛra sababuya ye ka maa caman bila ayiwa kamanagan na denmansaw olu la fɛn de don fɛn min ni a bɛ an balimaw olu da la ni bɛɛ lajɛlen kamana gannen don ni a ye yalima a bɛna kɛ cogoya di jamana ɲɛmɔgɔw kamana gannen don n'a ye jamana hakilimaw kamana gannen don n'a ye jamana dɔnnibagaw kamana gannen don n'a ye a kɛra sababuya ye dutigi dɔw yɛrɛ ayiwa ale bɛ tulonkɛ kɛ ni a denmuso ye a kɛra sababuya ye ni jogojugu in a kɛra sababuya de ye fo balimakɛ a b'a balimakɛ faga a bɛ berekuru fara a kunna walima a bɛ muru turu a la walima a bɛ marifa ci a la walima a kɛra sababuya yɛrɛ ye ale yɛrɛ bɛ taa ka taa a yɛrɛ faga a kɛra sababuya ye masa dɔw olu ka du kɛra du lankolon ye a kɛra sababuya ye dɔw ka furumusow u ye marimafɛn ɲɛsin o furumusow ma a ye tasuma kami a y'o mana adamaden ka farikolo la siga tɛ a la nin jogo in hali n'a nin ma fɔ e b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye fɛn ye fɛn min ni mɔgɔ ka kan ka i cogo dɔn ka bɔ a la wa ni kibaruya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ a b'a la ka taa ni ka segin diɲɛ jamanabaw b'a la ka solution ɲini a la walasa a bɛ se ka bɔ u ka jamana ka cogo min na kuma tɛ diɲɛ jamana fitininw olu ma silamɛ jamanaw b'a la ka solution ɲini cogo min na dɛ kafiri jamanaw fana b'a la ka nin fɛn ka solution ɲini o cogo kelen na ka d'a kan a bɛ jamana ci a bɛ dugu ci wa dugu caman jɔra ni adamadenw ka cɛsiri ye a sababuya a dugu b'a la ka ci an bɛ la hawla wala quwwata illa billah o se tɛ jɔn ye fanga yɛrɛ tɛ jɔn na fo n'a kɛra Allahu subhanahu wa ta'ala ye yalima e m'a dɔn nin jogojugu min n'an bɛna kuma kan bi ni a waralen don denmisɛnninw ka côté la kosɛbɛ funanŋɛni cɛman n'a musoman siga t'a la o de ye sulimafɛn ye dɔrɔgu walima dulɔ siga yɛrɛ tɛ a la fiyewu an bɔra ka nin fɛn o fɛn fɔ a ka jugu ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan an y'a fɔ ka se yɔrɔ min na a ka jugu ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan nka an b'an sinsin ni kumakan sanuman ye fɔlɔ n'o ye masa ta'ala ka kumakan ye masa ta'ala ko ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون سورة من نبافة مكو دومين تبالي وكفل السورة آية بيكونتون أن آية بيكونتون كلي نيتارا إيه مسات على مكان سنوين إبا سورة وكونا لا مسات على كتودي أو مؤمنون لمن يرى ala ye jɔn de wele yɔrɔ in na jɔn minnu limaniyalen don ne b'a dɔn e ye maa de ye maa min n'a limaniyalen don nin kuma in a bɛ nin nafa e bɛna dabila wa i bɛna kɛ sababu fana ye ka se mɔgɔ wɛrɛ ma o fana k'a dabila insha Allahu ta'ala masa ta'ala ye aw de wele innamal khamr i k'a dɔn sulimafɛn filɛ n'an k'a ma ko dulɔ comme kuranɛ bɛ jigin don min na
olu tun bɛ solimafɛn min dɔn o de tun ye dulɔ ye nka dɔrɔgu farala kan i k'a dɔn dulɔ ni dɔrɔgu walima ayiwa ani jeu de hasard wal ansab ani beregebɔ wal azlam ani marasijo ni damunbɔ ni ludobo nin bɛɛ lajɛlen ani bujo azlam o ye jo ni boli jeu de hasard n'o ye i bɛ jouer fɛn dɔ la i bɛ wari don a la i bɛ 20 don i bɛ 2000 sɔrɔ o ye jeu de hasard ye o n'a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ sobon walima u b'a la ka min kɛ balontanw na bi ko betting jouer ninnu olu n'a ɲɔgɔnnaw minnu bɛ yen nɔ jeu de hasard caman na ka wari sɔrɔ nɔgɔya la masa ta'ala kan bɛ nin bɛɛ lajɛlen de ma i b'a da la ani jow ani bolu ko ni fɛn o fɛn filɛ nin ye dɛ ninnu ye rijisun min amali shaitan nin ye shaitan nɔgɔ de nin fɛn nɔgɔlen de don wa shaitan ka baara de don fajtanibu la'allakum tuflihun a y'a yɔrɔ ma janya ka bɔ nin fɛn ninnu ma n'o kɛra aw bɛ kisi yɔrɔ ma janyani min fɔra tan o b'a yira k'a fɔ ko haramu don an k'an cogo dɔn ka bɔ a la aya min bɛ tugu a la o bɛ n'a tɔ sɛbɛntiya an ye k'a fɔ ko haramu don i k'a dɔn innama yuridu shaitan fɛn jumɛn de ka di shaitana ye a y'u ka bainakumul adawa wal bagda shaitana ka se ka juguya ani bɛnsɛnkɔniya a k'o don aw ni ɲɔgɔn cɛ shaitana ka se ka juguya ani bɛnsɛnkɔniya ani ɲɔgɔn hasidiya ani ɲɔgɔn juguya shaitana ka se ka o don aw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn jumɛn na dulɔ min na ani sobon na n'o ye jeu de hasard ye o kɛli la o don aw ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka aw bali ala ko suma la ka aw bali ka bɔ seli la fa hal antum muntahun yalima aw bɛ dulɔ min dabila ka sobon dabila wa a y'a dabila wa o dabilali min fɔra dɛ o y'a yira an na k'a fɔ ko dɔnnibagaw ko nin kɔrɔ ye ko fɛn don fɛn min ni a haramuyalen don k'a fɔ ni aya ye jiginni ye aya dɔ jiginna dulɔ min kan min ti nin ye o ye jumɛn ye o ye Muhamadu u bɛ nin ɲininka anil khamr dulɔ ka kibaruya la est ce que tɔɔrɔ b'a nafa tɔɔrɔ ni nafa b'a la wa u bɛ nin ɲininka nin de la est ce que dulɔ min nafa b'a la tɔɔrɔ b'a la wa o tun ye aya fɔlɔ ye o kɛlen tumana min na ala ye kuranɛ aya jigin a bɛ ka ɲɛfɔli k'a ye o min filɛ nin ye dɛ a f'u ye dulɔ ani jeu de hasard tɔɔrɔ b'a la nafa b'a la mais a fila bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ o de ka bon ka tɛmɛ a nafa kan nin aya fɔlɔ de min jiginna dulɔ min kibaruya kan nka o la hakilima dɔw olu y'a dabila parce que le fait que a tɔɔrɔ ka bon n'a nafa ye donc toujours fɛngɛnin dɔ bɛ yen i bɛ fɛn dɔ sante kuma in ale kɔnɔna la aya filanan min jiginna o kɔfɛ o de ye k'a fɔ n'aw bɛ na seliyɔrɔ la taqrabu sola wa antum sukara a kana na seli k'a sɔrɔ la aw sulen don a y'a jija aw bɛ min fɔ f'aw k'a dɔn aw b'a la ka kuma min fɔ kuma ɲuman don ou bien kuma kolon de don donc o la inshallah u ye dɔ hakilima dɔw fana olu ye a dabila ibadallah ka d'a kan seli cabira maaw bolo k'a sɔrɔ la sulen tun don o y'a sɔrɔ dulɔ tun ma haramuya dɛ voilà bon maintenant ni aya in jiginnen i n'a fɔ sahaba dɔw b'a fɔ cogoya min na ko a y'a sɔrɔ la mɔgɔw bɛ dulɔ min na sahababa dɔ ka so ko aya jiginnen dɔ bolila ka na adamadenw halakira ala ye dulɔ haramuya k'a sɔrɔ la maaw sulen don dulɔ haramuyara k'a sɔrɔ maaw sulen don dulɔ b'u kɔnɔ ala ko min kɛra ka ban baasi kɔni t'o la ale bɛ yafa o kɔ o kɛlen dulɔ minnu bɛ dulɔ min na o dulɔ baara bɛ minnu fɛ yen o dulɔ bɛ tobi minnu fɛ yen o bɛɛ lajɛlen y'u ka dulɔw bɔ ka taa bɔn kare kɔnɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ko fo ka Madina kare kɔnɔna ɲigin k'a suma ala ni dulɔ min bɔnna fo ka yɔrɔ ɲigin a fɛ i y'a dɔn o tɛ batara dulɔ ye dɛ nka silamɛ bɛ tan de mumini lahalaya bɛ tan de a tɛ k'a fɔ ko maa tɛ kojugu kɛ nka n'i ye kojugu kɛ n'i bɔra a kalama ko juguman don
e bi shinga boala ti be tobi ka boala ka dabla sahaba to be tenni anga jija anga sahaba nunu de ladige funankenu anga jija anga sahaba de ladige sahaba to kira na fara ya ayu alladina amanu aya jigna qur'ana ko aw mu'minun liman yara sahaba ka kuma ku yejume sami'na wa ata'na anyame wa amba labatu sahaba to be tandi yai donc anga jija anga labatu anga blomi ani shulifen ajima ana ato ana yoroma jana kabon kele bela jelena alay adama dun la jarabi ni jiya laban wakatina ka maula shu ka shaytana ye adama dun ka masri unyako wallahi biya jate mina mi fenna femin dagalendo anye ode ka cha kateme femi haram yalendo anta mi fenna na ibo blola nenya tala ko femmi be mi fenna ko haram yale do nono kana be ko so sigere be jibe nono be ye mi fenye donc lu be dagale lo blok kele ni ndoro mi haram yale do cela anya jugu jole be ale de la ala rabbi sallallahu alayhi wa sallam fi sahih aka kuma kan sanuman dola atani jibril fa qala ya muhammad inna allah la'ana al khamr عاصرها معتصرها شاربها حاملها محمولة إليها وبائعها ومتباعيها وساقيها ومسقيها وفي رواية أخرى وآكل ثمنها الله أكبر على كده أقول جبريل أنا لما أقول محمد لا إن الله لعن الخمر على يدلو دمده محمد دلو دمده شوليفين أدعالنو شوليفين فهم ب أدعالنو إنا فو أدي سوره بوركي كافاميا كافو كيرا أكتر دلو دروما أكو كل مسخر خمر وكل خمر حرام كو شوليفين ب توي كو دلو ودلو بلا جل حرام يعني دروغو بايرا سورو كونالا dorogo ni dlo ko ala ya danga jibril ala kana de ko jibril de ko ya faye ko ala ye dlo shu mami mashu ko ala yo tiri dama asiruha mimba bishi ka tobi ta labe wa mu'tasiruha ani mo mi mena tobili fana nyeyini tobili kala inafo etara abara la ke ka dlo de tobi asiru ye mu'tasiru ye mami tara manyini kana naye ko ka ko bla bara la o fana o tigi dangalendo sharibuha dlo mimba adangalendo hamiluha mami bi dlo donu iga kata nina wal mai ka mobili la aw flat a mobili boy kata ni boli baga ana mobili boli baga ani mobili tigi yere aw bela jele dangalendo wa mahmulatu ilayhi ani globi doni ngata yoro minna adoni mba dangalendo abe doni femina kata bla yoro minna olu bela jele dangalendo glo magasin de stocku no yika soyi o dangalendo abi mi yoro minna o dangalendo ne fen jole glola mi na sorola adangalendo sisa a glaba fla ana mimba na doni ba ana bi doni ngata yoro minna o te fen duwe bai o ha dlo fere ba barman ko barman dangalendo barman ala kira de ba fo de ki dangalendo dlo fere la wa dangalendo wa mutabaiha ane ma mimbe asamba fana dangalendo ma mimbe dlo sango dangalendo Allahu akbar dlo sama dangalendo ala kan kisi ka bwana wasaqiha ma mimbe dlo ke serviteur mimbe dlo ke mauna ayami o ere o dangalendo dorobu yere bo choyala mimbe dorobu siri mimbe shisha ni siri wal maka gwanja ni siri ato ye di ka shower indien mimbo siri de wala ede kodo ede dangaledo e fana bala o dangaledo wa musaqaha ani mimbina ta ninga jwada la kami mimbina tasma dwala ka shishe sama wala ere dangaledo wa akilu thamaniha ani mimba so fe de libe glola fe mi dangalendo e ga la haramu fe on de la de fe de soro la blok kelena min dangalendo
a pisi baga ni a labɛn baga a min baga n'a doni baga n'a bɛ doni ka taa feere baga ni a san baga a serviteur baga ni a bɛ min bɛna a kɛ a kunna k'a min ani a sɔngɔ fɛn joli fɛn 10 o de bɛ dulɔ la fɛn min dangali an b'a la deli ala k'an kisi ka bɔ dulɔmin ma ala k'an kisi ka bɔ a ma n'i y'a jateminɛ an balimaw funankɛnu nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla fɛn kelen min nɔfɛ siga t'a la o fɛn o maa kan ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o ma fɛn t'a la siga foyi t'a la n'i ye hakilima ye e ka kan ka fɛɛrɛ dɔ ɲini walasa e bɛ se k'i yɛrɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ nin baara in ale kɛli ma i b'a dɔn ala ka jɔn an balima funankɛnu ale bi an bɛ ɲɔgɔn bolo inshallah i ka dɔn inna aada ad-din adamadenya yɛrɛ jugu ani ala ka diinɛ jugu n'i y'olu lajɛ e k'i miiri mɔgɔ min bɛ kɛ sababuya ye ka na ni sulifɛn ye ka se ka adamadenya hakili ta ka bɔ a kan siga t'a la nin tigi ye adamadenya jugu de ye quoi an ka diinɛ ko yɛrɛ bɔ a la dɛ siga t'a la adamadenya jugu dɔ de ye nin tigilama ye ale ka baara ale ka fɛɛrɛ ye mun ye a ka hami bɛɛ ye mun ye ka se ka adamaden yɛrɛ de labɔ ala ko kan ka adamaden labɔ adamadenya ɲuman fana o kɔnɔna la i ka taa kɛ maa lankolon ye i ka taa kɛ maa nin ye ka adamaden labɔ o kan hatta maa minnu bɛ yen ɲɛnamaya la n'o bilalen don litre dɔrɔgu kɛlɛli kama ka bɔ diɲɛ kɔnɔ olu ka kɛlɛ fɔlɔ u b'a daminɛ ni sigarɛti de ye olu bolo sigarɛti ye dɔrɔgu fɔlɔ de ye ko dɔrɔgu yɛrɛ bɛ olu ka faamuya la dɛ dɔrɔgu bɛ daminɛ ni sigarɛti de ye o min tɛ an yɛrɛ bolo fɛn ye dɛ o min bɛ feere bitigininw na fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw b'a ta ka yaala n'a ye k'a feere a bɛ feere bitigininw na fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko dɔrɔgu fɔlɔ ye sigarɛti de ye i b'a dɔn maa min kɛra sababu ye ka nin fɛnjuguba in k'o dilan e yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ na nin tigi tɛ diinɛ ko yɛrɛ tɛ fɔlɔ dɛ nin tigi tɛ adamadenya ɲɛni yɛrɛ de fɛ yɛrɛ n'i bɛ adamaden ɲɛni fɛ i tɛ nin dilan ka d'a ma a k'a yɛrɛ faga kuma tɛ i mago b'a la a ka kɛ alamɔgɔ ye a ka k'a ka diinɛ na akida ka k'a bolo a bɛ adamaden ka akida i ka dusukunna siri a b'o de lafu a ka dusukun na an denw a kɛra sababu ye k'u lacɛn ka di an ma u ka mabadiw n'o ye u ka fɛnw prinsipiw ye u prinsipiw ka o falen ka di u ma a kɛra sababu ye k'u tiɲɛ k'u bila ɲɛnamaya kɔnɔna la an balimaw funankɛnu an denw ani an dɔgɔninw a ye dulɔmi a ye dɔrɔgu ta dabila a ye dɔrɔgu ta dabila a ka dulɔmi dabila a ma ɲi adamaden ma ni ala sɔnna a ma taalen ɲɛfɛ an bɛna se a tɔw ma dɔrɔgu ni dulɔ bɛ min kɛ adamaden na inshallah an bɛna se o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an b'a deli Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ faamuya ɲuman ala k'o di an ma jamana yɛrɛ jɔyɔrɔ kɛra mun ye dɔrɔgu kɛlɛli la ni ala sɔnna a ma an bɛna an da se nin bɛɛ lajɛlen ma diɲɛmaaw fana ka hakilila kɛra mun ye dɔrɔgu ko kan ni ala ma an ka jɔnya jɔ an kan an bɛna se nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini masa ta'ala fɛ a ka yafa an ka jurumu kɔ an bɔra ka fitininin min fɔ ala ka barika don la ya rabbi ala ka barika don la o lamɛnni tulo ani o labaarali ala k'o nɔgɔya an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka segin ka hinɛma ɲini kɛ an ka banbagatɔw ye ala ka hinɛ o la ala ka yafa u ma ka duwawu kurakuraya ka ɲɛsin ayiwa Karabenta TV ma ala ka barika don a la ala ka yiriwa ka taa fɛ ya rabbi ala ka kɛ an yɛrɛ k'an ka an tɔgɔla yɔrɔ sɔrɔ ka taa an n'an ka kameraw n'an ka fɛnw k'an ka jaw ta direct k'a bila fiɲɛ fɛ an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'o kɛ an ye ka ala deli jamana in ala k'a basigi ala k'a suma ala k'a hɛrɛ caya an ka faamaw ala k'o kisi ala k'o tama bidaso an b'a jɔ yan wa hada wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.